cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔba aw minnu b'an lamɛn Mali kɔnɔ o ni Mali kɔ kan an b'aw bɛɛ fo dan tɛ foli min na ayiwa an b'a fɔ y'aw ka bisimila ni y'aw ka micro trottoir ye donc affaire kelen de don toujours Mama Sitan ni Sidiki Diabaté an donna an y'an yala yala an bɛna Bamako musow ɲininka n'a sɔrɔ bugɔli min dara Mama Sitan kan n'olu de tun bɛ Mama Sitan place la u ka réaction bɛ kɛ mun ye u ka réaction bɛ kɛ jumɛn ye donc o la an b'a fɔ aw k'an suit tantôt ni min bɔra o la aw ni ne an bɛ jɛ k'o filɛ. Ne b'a n'u la. C'est à nous la somɔgɔw bɛ di. Tɔɔrɔ tɛ tɔgɔ ni jamu dumanw ni ka baara. Ne tɔgɔ Umu Kanute ne bɛ secrétaire la télé la. D'accord Umu i m'a fɔ k'i tɔgɔ ye Umu ye question min b'an bolo o ye de Sidiki ye bugɔli min da Mama Sitan kan n'a sɔrɔ bugɔli kun dara e de kan e bɛ Mama Sitan place la e ka réaction bɛ kɛ jumɛn. Ah bon vraiment ne kɔni bɛ mun fɔ malien denw ye an ka lajɛ an ka musoya minɛ da la quoi an kana musoya kɛ bafu ye fɛn an tɛ cɛw yɛrɛ bolo da la bugɔli min dara nin den kan bi n'i y'a ne yɛrɛ bila place la a bɛ koba da ne yɛrɛ kan parce que muso ni bonya de ka kan muso ni sutura de ka kan ka muso maltraiter nin cogo sugu la tantɔ ni y'a ye muso ka sentanya ne yiralen an na vraiment ne yɛrɛ kɔni découragé don a ko la a ma diya ne yɛrɛ kɔni ni ne bila place la se min kɔni bɛ ne bɛ se ka boli pour que cɛw bɛ se ka nin kɛwale danwale sugu dabila musow la quoi a ka di ne yɛrɛ ye npogotigini bɛɛ ka bɔ an ka se ka kuma nin ko la Sidiki don Sidiki tɛ a ka dabila Mali yɛrɛ kɔnɔ quoi c'est pas joli à voir o ye ne ka kuma ye ka fɔ. Donc sisan nɔ conseil jumɛn b'e bolo k'a yira ni cɛ sugu minnu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye muso bugɔ kɔ. Bon conseil bɛ ne bolo k'a yira cɛw la cɛw k'a dɔn ko musow ye muso de ye musow y'u ba de ye an dɔgɔya tɛ cɛw yɔrɔ la f'u k'an bonya k'an dɔn k'u kan k'an bila minɛ min kɔnɔ an kan ka nin bonya minɛ de cɛw mana wuli ko ta u b'an bugɔ u b'an maltraiter an dun bɛ an fana an baw de to i ka tugu u kɔ a dɔw bɛ kɛ furu kɔnɔ dɔw bɛ musow faga dɔw bɛ musow maltraiter a juguyalen don Mali kɔnɔ quoi vraiment a bɛ ka kɛ damatɛmɛ wale aw kɔni ka ne bɛ mun fɔ cɛw ye u ka sabali u k'u muɲu musow kɔrɔ u k'a dɔn muso y'u bangebaga ye cɛ mana kɛ cogo cogo i bɔra muso de la o kɔni ye ne ka ladilikan ye ka se cɛ bɛɛ ma n'o de ye ne ka kuma ye aw bɛ hakɛ to. N balimamuso merci. Bonsoir ne balimamuso. Ça va. Tɔgɔ ni jamu duman o ni bɛ baara jumɛn na. Ne tɔgɔ Natu Jara ne bɛ basɛti de kɛ. D'accord sisan Natu Jara i b'a dɔn question min b'an bolo wa Sidiki ye bugɔli min da Mama Sitan kan par exemple sisan nɔ e ka kɛ Mama Sitan ye ni bugɔli sugu ka da e kan e ka réaction bɛ kɛ jumɛn ye. Ah bon ne bugɔra n bɛ tila ka bɛn a la. Han. Awɔ n bɛ tila ka bɛn a la. Donc e tɛ foyi foyi kɛ. Ne tɛ foyi kɛ. Merci. Ne balimamuso an n'u la. An n'u la ko ka i b'a kan. Ça va sisan nɔ question dɔ de b'an bolo Sidiki ye bugɔli min da Mama Sitan kan n'a sɔrɔ ko bugɔli kun dara e de kan a don e ka réaction bɛ kɛ jumɛn. A yɔrɔ la ne tun ma se ka réagir kɔfɛ ne tun tɛ réagir tuguni c'était la fin pour moi parce que ne ka n yɛrɛ de malo quoi ala bɛ se ka jouer a ka furuko fɛnɛ kan parce que vidéo in partagelen don cogo min na c'était pas normal quoi a ko kɛra yɔrɔ min na ale tun ka réagir nɔrɔ n'a tun ma se ka réagir nka b'a banna c'était la fin. Comme e ko k'a ko kɛra yɔrɔ min na ne kun don n'a kun ko kɛra e la à l'instant e kun bɛ jumɛn yɛrɛ de kɛ. À l'instant ne ma se ka réagir nka ba c'était fini o à instant ne wulilen a ne e kun ka réagir e kun bɛna jumɛn de kɛ. Bon ne bugɔlen ne tun bɛ tilen policier de la ou bien j'allais en parler avec mes parents mais ne ma se k'o kɛ yɔrɔ la a banna c'est la fin. D'accord sisan conseil jumɛn b'e bolo k'a ɲɛsin cɛ minnu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye muso bugɔ kɔ. Bon ko ɲɛnɛman kɔni tɛ pour moi c'est pas bien. C'est pas bien. Violence contre les femmes, non, ce n'est pas bien. Ou k'a dabila ou bɛ ka ko min kɛ a man ɲi nafa foyi t'a la ka musow maltraiter nafa foyi t'a la ce n'est pas bien. Merci. I ka baara ye jumɛn déjà. Moi je suis élève. An ka fɔ ne b'a n'u la. San la. I tɔgɔ ni jamu n'i ka baara. Ne tɔgɔ ye Kura Bamba ne bɛ nettoyage le kɛ. D'accord sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn Sidiki ye bugɔli min da Mama Sitan kan n'a sɔrɔ cɛ dɔ de tun ye nin bugɔli da e kan walima n'a sɔrɔ e de tun bɛ Mama Sitan place la ko nin bugɔli in dara e kan e ka réaction bɛ kɛ jumɛn ye. Ah tiɲɛ yɛrɛ la ni ne kun ne b'a wele fanga kan cɛ ka muso bugɔ baara tɛ. Sisan conseil jumɛn de b'e bolo k'a ɲɛsin cɛ minnu ka baara bɛnnen tɛ foyi ma muso bugɔ kɔ. Min bɛ n bolo ka ɲɛsin cɛw ma minnu bɛ muso bugɔ u k'a dabila muso yɛrɛ tagala ye nɛgɛnna de ka muso nɛgɛ hali n'a ye ko kolon kɛ cogo cogo i b'a nɛgɛ i ka n'a bugɔ n bɛ min fɔ cɛw ye u k'a dabila baara tɛ. Merci beaucoup kuma ɲɛna. Ne b'a n'u la.
En lycée. I tɔgɔ ni jamu o n'i ka baara. Maïmouna Diawara, je suis étudiant au lycée Notre-Dame du Niger. D'accord, an bɛ fɛ k'a dɔn Sidiki ye bugɔli min d'a ka go Mama Sitan kan n'a sɔrɔ ni bugɔli sugu dara e de kan e ka réaction bɛ kɛ jumɛn? J'allais le dénoncer. Ou ces genres de trucs, ou révolter en faisant venir des femmes pour révolter à ma faveur. Ou genre le dénoncer à la police quoi. D'accord. Donc conseil jumɛn b'e bolo k'a ɲɛsin cɛ minnu ka baara bɛnnen tɛ dɔwɛrɛ ma muso bugɔ kɔ? Je les conseille d'arrêter ce qu'ils font parce que c'est pas un bon truc en frappant des femmes comme ça. Les femmes sont comme des mères, faut pas les humilier comme ça. Moi je passe ce message à tous les hommes qui font ça d'arrêter, s'il vous plaît. Merci. D'accord, merci beaucoup. Voilà. Ne b'a n'u la. Nse anula ba. I tɔgɔ ni jamu n'i ka baara. Ne tɔgɔ Mariam Konate. Ne ye cantinière de. Ne bɛ FENAS. Femi centrale la non, ne bɛ cantine na. D'accord, sisan nɔ an bɛ fɛ k'a dɔn Sidiki ye bugɔli min da Mama Sitan kan n'a sɔrɔ e de tun bɛ Mama Sitan place la ko ni bugɔli sugu dara e kan e ka réaction bɛ kɛ jumɛn? Vraiment a kun tɛ bɛn ne ma. Mais ne kun bɛ kuma Sidiki fɛ. Ne kun bɛ n sigi ka a kun ye mun kɛ. Ne kun bɛ kuma fɛ ou bien ne kun bɛ wuli ka se a parents ma ka taga kanga da ye comme déjà fɔra ko furu kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Ko furu kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ déjà donc ne kun bɛ wuli ne kun bɛ taa kanga da parents ye a ye mun kɛ a kana kɛ déjà parce que ko kɛta tɛ. Mais n'a kun continuera que e bugɔ e kun bɛ mun de kɛ à la fin? N'a kun continuera ka ne bugɔ an kun bɛ taga ne kun bɛ taga n'a ye tribunal la parce que violence a ma nɔgɔn muso bugɔ a ma nɔgɔn quoi franchement. Donc conseil jumɛn b'e bolo k'a ɲɛsin cɛw ma cɛw minnu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye muso bugɔ dama kɔ? Conseil min bɛ ne bolo ka ɲɛsin cɛw ma vraiment muso ni bugɔli man kan. Muso kan ka bonya de, muso yɛrɛ ye bonyafɛn de. En plus n'i y'a mɛn ko cɛ ala ni muso sababu donc u ka violence dabila muso kama muso man ka bugɔ muso tɛ bugɔ fɛn ye. Voilà, merci. Bon. Ne b'a anu la. C'est somɔgɔw bɛ di? C'est i tɔgɔ ni jamu n'i ka baara. Ne ye Madame Sanogo Maladon Jackie. Ne bɛ kun dilan ne kɛ. D'accord, sisan ɲininkali dɔ de b'an fɛ. Sidiki ye bugɔli min da Mama Sitan kan n'a sɔrɔ e de tun bɛ Mama Sitan place la ko ni bugɔli dara e kan e ka réaction bɛ kɛ jumɛn? Bon ne ba cɛw ka muso bugɔ Sidiki ta don Sidiki ta tɛ cɛw ka muso bugɔ dɔgɔ u k'a dabila quoi nafa foyi tɛ muso bugɔ la muso ye fɛn bɛɛ de n'i y'a mɛn diɲɛ fɛn bɛɛ muso de don u ka lajɛ musow ka ko ɲɛmɔgɔw ka lajɛ u ka lajɛ yɛrɛ yɛrɛ de muso man ka bugɔ dɛ muso kan ka nɛgɛ nɛgɛni. Voilà, ne bugɔra tantôt e yɛrɛ e ka réaction bɛ kɛ jumɛn? Ne kɔni ni kanu tɛ diyagoya ye an b'a ko jɔ an b'a ko bila i b'i ka sira fɛ n yɛrɛ bɛ n ka sira fɛ an tɛ ɲɔgɔn ye sira la bilen ne ka relation bɛ koyi. D'accord, merci. Denmisɛnninw la. Nse somɔgɔw. I tɔgɔ ni jamu n'i ka baara. Ne tɔgɔ Kanku, ne jamu ye Keita ye. Bon ne bɛ kun dilan ne kɛ. D'accord, sisan nɔ ɲininkali dɔ de b'an fɛ. Sidiki ye bugɔli min da Mama Sitan kan n'a sɔrɔ e de tun b'a a place la Mama Sitan place la e ka réaction bɛ kɛ jumɛn? Bon ne ka réaction bɛna kɛ min ye n'a sɔrɔ ne de kun don Sidiki ye bugɔli min da Mama Sitan kan. Bon n'a sɔrɔ a kun kɛra ne de la n bɛ n yɛrɛ bila a place la parce que n fana ye muso de kanu fara furu kan ne kun b'a jɔ furu kun bɛ sa n'a sɔrɔ an kun bɛ kanu de fana la kanu kun bɛ dabila parce que muso ni bonya de ka kan muso ni dɔgɔya man kan bon cɛ o cɛ fana bɛ ka nin kɛ musow la bɛɛ ka hakili sɔrɔ ka nin ko in dabila Sidiki ta in ka k'a dan ye cɛw bɛɛ de ko don cɛ bɛɛ bon musow fana k'u jogo ɲa dɔ bɛ cɛ la dɛ mais dɔ bɛ musow fana la f'a k'o de dɔn.